ala ka bija ka doni kunnafoliw ye sabula kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kosɛbɛ maa kunnafolilen o ka fisa ni maa kunnasirilen o don kunnafoli ka taa n'a ye n'an bɛ taa n'a ye an bɛ wele bila maaw ma fɔlɔ su in na an bɛ yɔrɔ jumɛn ana kana là-bas c'est bon hein ouais Moussa ni là-bas c'est bon il y a du spécial voilà il y a du spécial sinon je suis chez lui aujourd'hui hein. Je viens chez lui voilà ala tout ana wiga samara tagadu wal mam ta ñoko fe o ti am wi chorwa si suro ni mona safu safa dara ben krodo to la ko ay safa clé krodo wi akoro on me safa clé tana wi safa clé ni ay joli ça c'est quoi tu as pris hein mais moi si ça pas clean là non ça va clean là oui non ça pas clean mais ça pas clean là oui pas maintenant oui ga boli ni ga ça va clean là raquette dere tu as pris hein parce que moi quoi na jabe ka digina quoi ça c'est quoi ça apparemment jengne masi abo tasali ko no ga bla fwa ba ko no ga jatim Allahu akbar attends mais moi tu peux pas laisser l'eau. Mais non, la nuit tout le monde sort accompagné. Non mais je sais. C'est pas bon de sortir. Il va là. Ni mo we ni bitaka klena. Chitana bi bolomle. Ah mais ça on ne marche pas seul la nuit. Abogere. Dima. Ni bitaka ikele. A do la chitana bi bolomle. Ibolo kurla bamna. Ya ko ya mi. Wa alimi ko la shabita itenshimo. Oh. Ah, Jagné. Moi je roule seul. Non, parce que n'a moi je roule seul. Aïe, mais moi si on ne doit pas rouler seul la nuit. Moi je roule seul. La nuit on ne roule pas seul. Je roule seul. Eh, anagana strand nagare, mo bébé ta flaflari. Ni eleb se planiga dube. Ni planiga dube yo. Ta zoro mo me sirawe ye la rea. Oh, etikata. Ah, ne sirawe ne lari. Oh, mais etikata obe. Ah, donc tu parles à compagnie. Ma kelenga na sene ma u kata flafla. Wal mai ni kabla be. Ne m'a pas qu'on clé Michakui. Nous, je sors seul de la maison. Massi. Javaro. Ojavamaro. Ah, Ojavamaro. Massi. Ojavamaro. Ngoni. Akai n'était kumanna. Akai, comment t'as oublié? Comment va kumanna n'était kumanna. Et je ne pars pas seul, mais je sors seul de la maison. Avant de aller à Amadi Adama Dialoma, allez Javana Yafo Espai, Kani Sroma. Kelen to la mesken ka befu. Oh. Kani Sroma. Dola i rebe turuche. Mi. Bebe dog ga ran to. Bale mariage. Tu vas pas là? D'accord. Mais parce qu'il doit faire parler nani bi ou le temps. Voilà. Bon ça c'est. Où est le donc camoufler clôture non. Je n'ai pas besoin de me dire sur le problème ça. Nini. Tini. Tu as coupé les derniers arbres qui étaient restés. Non, c'est fini. Non. Voilà, faut aller seul, Kotila. Faut aller seul. Qui a dit ça? Voilà. Si la personne même parle là, voilà. On va faire. Il faut aller seul, Kotila. Voilà. Ne kota ni dato ranya ko na kala. Ko na kala. Mo clé nanni. Clé nanni ne clé to dalani. Ma za ampere ti ba wi. Ko re ba ni. E lu korose do kol na lage. E lu korose do ka clé to dala. Ni korose. O bebe am so bela wi. Aga premier ministre docteur Sokal Kokala Maiga ayella du tasi ko ko ye kafo ko fa mi ko ma taxi anga finingla izin so ni alatina meko abedele docteur ayita mage ko sa nani ngata siku ko olufe okera kuma kono lala aya ira kafo ko wuli ga joko obiga ke macha ma fe bi ka dangari ke
ka ɲɛsi an ka transition a ɲɛmaw la kosɛbɛ ko maaw ka kuma de ka ca ko ka ko baara man ca ko n'i ye ko ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔw de bɛ yen ko olu kɛra sababu ye jamana ka a sigi a sen tabara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a jira k'a fɔ ko Comatex k'a ka juru ko a yɛlɛnna marabaga kɔrɔw la ka taa se fo miliyari 2 ma baarakɛlaw olu ka sara ko ka yɛlɛ k'i ban ka a sara kɔnɔnajuguya n t'a sara walima n y'a a wari n y'a kɛ fɛn wɛrɛ ye ko o nafolo de taara yɛlɛ ka taa se fo sefa wari a miliyari 2 ma o juru ko o don jamana la dɔgɔtɔrɔ a ko yani u kun k'a kɛ kuma caman ye ko fɛɛrɛ ni dabali kun kan ka sigi sen kan joona ko o wari k'o sara ko sabula ko olu de ye a juru a kari jamana la u m'o kɛ dɛ k'u y'u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma k'ale kɔni bɛ fɛn min layidu ta segukaw ye miliyari 2 la miliyɔn 600 ko olu bɛna o sara n'u y'o sara Comatex k'u bɛ tila ka a lawuli ka a jɔ sen kan ko sabula ko n'i ye a ta k'a lajɛ Segu ani Comatex ko u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Comatex a jɔda ka bon Segu fo ka taa fɔ a to ten k'o de kama ko ka ni usine belebele a bilalen to ten k'a kɛ faliw ni sagaw ni fɛnw olu tɛmɛsira ye k'o tɛ ko ye sɔɔni dɔrɔn ko u bɛna a lawuli ni ka a jɔ dɔgɔtɔrɔ ko ten Cheikh Sidibe Mas an ka jamana in usine ko surtout ni mun bɛ État yɛrɛ ka bolo kan ni mun bɛ marabagaw ka bolo kan a bɛɛ kɛlen don baara ye sabu mɔgɔw ka na Comatex fana kɛ Sonatam ɲɔgɔnna ye fɛn Kulikoro Igoma sakɛ Igoma ɲɔgɔnna sabu mɔgɔw ka na a ko ye an bolo voilà sabu Igoma binnen don cogo min na bi sabu a ye Kulikoro yɛrɛ firi a da kan sabula Kulikoro nafa sɔrɔ sira bɛɛ kun y'o ye donc n'i ye Segu fana jateminɛ a ye Kulikoro sɔrɔ a y'a dɔgɔya voilà a y'a sɔrɔ dɔgɔya donc n'i ye Segu fana jateminɛ mɔgɔ caman dayirimɛ sirilen don Comatex la Comatex baarakɛla ka ca Segu fo ka taa fɔ a to ten donc ni a ma ɲɛ ko dugu yɛrɛ région kuturu ko o jigi ye usine ba kelen mun ye sabu ko o fana ka taa faillite la a degun ka bon kosɛbɛ donc Joel Kokala Mayiga ye mun fɔ sabu ka Comatex k'a la wuli k'a jɔ baara ɲumanba don kosɛbɛ don sabula a bɛ baara emploi ni bɛɛ bɛ ka kule mun yɛrɛ la ko o tɛ ka sɔrɔ a b'a to minnu bɛ sen na sabu olu bɛ préserver en même temps kura wɛrɛw bɛ se ka don ka fara kan walasa jeunes bɛ se ka bɔ chômage taari kuma tɛ nin ka se ka o kuma sɔn c'est vrai que n'i ye usine ninnu ta k'a lajɛ an ka togoda ninnu na Mas u ka rentrée de fonds de don a b'a permettre jeunes caman ni dutigi caman olu bɛ bɔ chômage la n'a fɔra ko lutte contre le chômage et que halisa baara minnu yɛrɛ bɛ yen olu fana bɛ ka bɔ ka na fara chômage kan a ma nɔgɔn o ye kelen filanan n'i y'a ta k'a lajɛ minnu ye fanga tɛmɛnen a ye dan caman kari an ka société publique la parce que a caman ye nin kuma ye sara tɛ ka na juru yɛlɛnnu na walima u y'u bila baara dɔ la procédure sumayara trésor ma bɔ et tellement que au problème nana caya ils ont continué à privatiser nos sociétés publiques parce que fɛn in taara wolo o de la société caman bɛ yen nɔ u y'a privatiser fɛn min tɛ anw dun arranger Mali la o ye privatisation ye parce que n'an ka société bɛɛ nana privatiser Masa a bɛ gɛlɛya dɛ. A kuma ka ca. Finalement même nos denrées de première nécessité minnu bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan i n'a fɔ coton ni fɛnw a bɛ bɔ an taya la donc vraiment ni u y'a essayer k'a lajɛ ka Comatex wuli k'ale ainsi de suite usine fɛn fɛn bɛ togodaw la u se ye dɛmɛ min ye u k'o lasuma walasa hali ni fonctionnement ma kɛ 100% ye dɔɔni ka se ka kɛ walasa gɛlɛya bɛ nɔgɔya togoda ninnu na cogo min na. Tabarikala kuma tɛ nin ye ɲɛ. Bon, wari ko mun fɔra ne hakili la o yɛrɛ ka di parce que san joli joli n'a fɔra denbayatigi i tɛ musaka sɔrɔ k'a bila i kun kuma tɛ k'i ka denbaya ka musakaw ɲɛnabɔ donc a kuma ka ca parce que wari mun fɔra a ka teli a ka di a tigiw ma n'a ma ɲɛ ko a wari sɔrɔla parce que premier ministre yɛrɛ côté ko wari sɔrɔla mais ko taasira jɔlen de kan ka ɲini wari in na don n'a nataw kɔfɛ a fɔlen ko 600 millions min n'a dira a kana fɔ tuguni ko a ma s'a tigiw ma donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ko compte identifiera wariw bɛna bila compte de kɔnɔ a ka bila a kɔnɔ mais a kana kɛ compressé ta ye dɛ voilà y'olu ka compte identifier nka jusqu'à présent wari ma bila voilà a yɛrɛ da ko
k'ale to ministeriya la wagati dɔ la miliyari 1 dɔ bɔra ko ka maa dɔw ka juru sara o chèque 1 tilala ka taa ye ko o mɔgɔ m'o wari sɔrɔ donc ne bolo mɔgɔw ka bɔ olu kɔnɔ ani compétence lawulili ko min yɛrɛ fɔra ne bolo chèque ye mun fɔ a bɛ taa ni jamana a bɛ na ni a bɛ emploi créer mɔgɔ caman bɛ na baara sɔrɔ fɛn caman bɛ dɔw bɛ bɔ olu la parce que n ye Segu mara yɛrɛ ta bi k'a lajɛ terrorisme cayalen n'o ye donc ni mɔgɔw sɔrɔla k'u bɛ taa baara la yɔrɔ min na n'a hakili la a bɛ dɔ bɔ jeune caman bɛ yen bi hakili wasi min b'olu la ka taa fan dɔ fɛ a bɛ dɔ b'o la parce que i b'a sɔrɔ ni baara kɛra dɔ emploi bɛ yen directement et puis emploi bɛ yen indirectement caman bɛ yen olu bɛ taa la indirectement k'a sɔrɔ hali société yɛrɛ t'a kalama donc ne bolo a kan ka encourager a kana da kuma ma a ka wuli ka jɔ a sen kan tabarikala kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da jati direction générale de la santé et de l'hygiène publique larawulili a kɛra ye vérificateur a n'a ka cɛdenw u donna yen nɔ ka larawulili kɛ foroma wari min ni a bɛ kalifaw la ka lajɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka taa a taasira fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ nafolo ko caman kɔni bɛ yen olu ma taa u taasira fɛ fɛsɛfɛsɛli o bɔra n'a ye k'a fɔ 242 o donna da wɛrɛ fɛ da wɛrɛ min ni a man ka don o fɛ kuma dakurunya kelen na a wari ont englouti dɔw y'a kunu maa dama dɔ bɛ yen olu y'o wari kunu n'i donna SOMAGEP kelen in fana la SOMAGEP o tɛ maa minnu ka baara ye ka ji ka a di an ma wa SOMAGEP a yirala k'a fɔ ko larawulili kɛra yen fana o larawulili y'a yira k'a fɔ fɛn min ye sefa wari a miliyɔn 76 ko ils ont disparu a tununa a kalabusira million 76 million olu ta man ca nka 76 millions a bɛ ko dɔ kɛ dɛ a bɛ co caman sama dɛ a bɛ co caman ba de sama e bɛ ka co de fɔ a bɛ se ka worobinɛ don du ba yirika kɔnɔ mun ka bɔ de ma forage yɛrɛ kɛ ayi forage to yen sa o t'u ka baara ye o olu bɛ ka ji walanga ka taa yɔrɔ la u k'o to hydromali bolo u b'o baara kɛ ou bien o de tɛ mais nin filɛ nin ye 16 millions mais parce que o bɛɛ bɛ sen na o Janginɛ filɛ ka fɔ cogo min na o wari o bɛ co caman sama ka se yɔrɔ dɔw la ka ji tigɛ mɔgɔw wari parce que n'i ye yɔrɔ dɔw jateminɛ co dannen bɛ yɔrɔ dɔw la bon kɔni on ont mangé mais parce que wale a tun bɛ dɔɔnin ɲɛ koyi a dunna dɛ a tun bɛ ji tigɛ par exemple golf filɛ nin ji tigɛlen don a ka ca ni 3 jours wayi bon e yɛrɛ k'o lajɛ wale golf o tɛ Bamakɔ jamana la i ɲɛ bɛ nafaji fanfɛla ninnu fana la ji tigɛlen don 3 jours ji tɛ yen nɔ a mɛnna koyi Moribabugu ji tɛ yen Titibugu ji tɛ yen non mais sani ko kalabuse ko munumunu ko yɛlɛma ko woro ko to wata i to o samacho la i ko o ji ba ka mɔgɔw ma ayi a kɛcogo ɲuman bolo kɔnɔ ni ji ko tɛ masala k'u sara kan b'u fo c'est pas joli kun ti u ka baara la dɔ taara vacances kɛ n'a ye Canada i ka ji di maa o maa i bɛ t'o kɛ dunni i bɛ taa baleya wali i ye ko yɛlɛma ye sinna ko 20 ten k'i ka sigi 20 ten k'i sigi mɔgɔ kelen sinna ko 20 ko kɛ min sigi i b'a ko fɛn jɔna tɛ jamana faso wari ko la jamana wari jɔna t'a la non n ye dɔ sigilen bɛ k'a fɔ sa ko mɔgɔ ye miliyari don k'an tɛ ka kuma o la an bɛna kuma o a bɛɛ an bɛna kuma kana jama wari dunni ma ɲi sa hali foroba wari la n'i ye 100 dun i ye kojuguba de kɛ i bɛ ɲininka a la o fo a 76 jama jɛ n'i ma ɲininka a la diɲɛ na yen fɛ i na ɲininka a la o kɔni i b'a di wa yen ta ka dugu la i b'a fɔnɔ de o wajibi ye ye a bɛ fɔnɔ i b'a fɔnɔ Aïcha i b'o fɔnɔ koyi ka walifɛn dun jama jɛfɛn u bɛ jeni marteau de ya hali ni bɛrɛ ma da i kun ka marteau jigin a kan ko na da i ka mun ka jugu dɛ a tɛ ɲɛ o dɔw bolo ka farin koyi dɔw bolo yɛrɛ ka farin ni marteau ye tiɲɛ don koyi e ma baba jɔnkun na ta mɛn yan a bɔlen a kɛnɛyalen ka na ko ils avaient des marteaux marteau cɛ bolokurun dɛ a kɛra cɛkɔrɔba ayi ko bolokurun de don a kɛra cɛkɔrɔba yɔrɔ ko marteau ko ils avaient des marteaux cɛ bolokuru dɔw ma koyi mais masi tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ n'a fɔ ni ninnu dɔw bɛ nin wari ninnu dun a bɛ k'u ɲɛna ko bɔ tɛ k'a kalama de wa walima n'u b'a ta o b'a sɔrɔ u hakili voyagera de wa ou bien u b'u hakili la ɲina de k'a ta parce que ne t'a dɔn mɔgɔ i bɛ se k'i to i yɛrɛ ma cogo min na
e kelen ni kelen ka ni bɛɛ ta mɔgɔ ni bɛ maliyɛn mɔgɔ joli ka situation walfɛn bɛ gérer ni hakili de ye n'o tɛ hali e ka jɛngɛnni ka moto sigi sisan k'a boli c'est à dire a bolili bɛ diya ka tɛmɛ i yɛrɛ ta kan awɔ n'a sɔrɔ i kan ka da Tour d'Afrique la yan e b'a fɔ k'i bɛ taa a tɔgɔ ONAPU yɔrɔ la i b'a k'i bɛ taa ONAPU yɔrɔ la tuma dɔ la i b'a fɔ i b'a dun ta yɛrɛ bon ni n b'a kɛ ni hakili ani limaniya yɛrɛ ye wari o kɛsu bilalen don e ɲɛkɔrɔ k'i ka don nin da fɛ comment on peut envier de telles i b'a don i ka denbaya la mɔgɔ ma fɛn wari filɛ nin kɛ fɛn wari sitanɛ de ka bon kojugu wari yɛrɛ de ye sitanɛ a sitanɛ man bon ale yɛrɛ de ye sitanɛ wari ni fanga sitanɛ b'olu kɔ dɛ n'i ma se a kɛcogo la ani limaniya de bɛ taa koyi ani limaniya bɛ taa dɛ ala k'an kunnaja ani limaniya bɛ taa ala k'an kunnaja an bɛ taa ɲamanakaw fɛ yen ɲamala mun ye ɲamana ye Buakari Buakari jumɛn Buakari ɲamana Bakari wallahi ɲamana Buakari a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye ɲamana Buakari Buakari seginna ka taa kaso la ɲamala Buakari togo la wallahi seginna ka taa kaso la ko mun ye on sont toujours 4 non Buakari a seginna ka taa kaso la ko fɛn min ye kalo tile 22 tɛnɛ natɔ a ka kiiri o bɛna kɛ yanni kiiri cɛ sa a yirala ko fo a ka taa kaso la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ taa kaso la jalaki min kɛlen don a la o de ye sefa wari a miliyari 9 ani ɲaari a yirala ko o tununa Buakari bolo 5 nare o jukɔrɔ ji la a taara yɔrɔ ma tɛ a yɔrɔ dɔn i b'a ye k'a fɔ o ɲininiw olu de bɛ senna a bɛ don min na i ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o ɲinini o bɛ senna Buakari u kun ye a minɛni ka a bila bɛrɛ la a mɛnna o kɔnɔna la fo ka taa fɔ a to ten a tilala ka labɔ a labɔlen kunnafolidisɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le Sphinx o ko Buakari labɔlen k'a kɛra sababu ye Buakari amu a furumuso 2 k'olu garisigɛra Buakari bɔlen Buakari bɔlen ko a furumuso 2 ko olu garisigɛra Buakari tora yen ko kɛnɛmala in kun ka di a la kosɛbɛ fiɲɛ duman ko Buakari kun bɛ ko o sama ko o kɛlen kɔ tuguni Buakari ko a tilala ka taa cɛkɔrɔba fɛ Bangoni na ni ka taa don baya la layidu 6 ko Buakari taara o ta ko joli b'a bolo mun joli mun joli Buakari k'a taara Bangoni na ni ka taa layidu 6 ka taa o ta kabako tɛmɛ n'a ye Burama baya kɔni layidu 6 a taara o ta i b'a ye k'a fɔ ko cour d'assises n tɛ sonyɛli kɛ b'o la dɛ o b'a la o dayɛlɛli min kɛra kɔsa in na ko Buakari fɛn min ye u y'a ɲininka ɲininkali kelen kɔ ko Buakari ko e tɛ se ka taa so bilen e ka to yan to yan kiiri bɛ tigɛ ni Ala ye tɛnɛ natɔ yira an na to yan nin nɔ ni kiiri tigɛra ni min kan ka kɛ o bɛ kɛ kunnafolidi sɛbɛn n'o ye le Sphinx ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ kiiritigɛla ye ko nka ko min bɛ ka fɔ ko n'a jɔra Bakari la ko il risque la prison à vie si ka so yaya Tari fɛn min ye kunnafolidila ye a taara ɲɛfɛ a ko plus de 11 milliards détournés ainsi pour la période de 2013 à 2019 la CMDT atteste avec preuve à l'appui avoir versé la somme de de 13 milliards, tant millions à la structure dirigée par Bakari Togola. Seulement au niveau de la comptabilité dirigée par Mamadou Togola qui n'aurait aucun lien de parenté avec le sulfureux PCA, Noé Bakari, ont été enregistrés soit un gouffre de 4 milliards. Ni a Magnolom Beta Kafra, Ngonga, Jalagemi Koni Keleno Bakari la, oye milliard a 9 ani sefa wari a million 400 Buakari ko o de tununen bɛ a kɔ Buakari kɔni o de pour que a kun ka fiɲɛ sɔrɔ a ye dɔ sara o bon ne t'a dɔn n'a sɔrɔ o sarali o ni
on va dobois là de quoi? Hein? Ouais, il a carotté de fora. Voilà. Kobagari Togola jugé l'année prochaine pour avoir carotté. Carotté, ça vient du mot carotte, non? Hein? Ou t'es clair? Bon. Carotté, voler. Hein? Voler. Carotté, quoi de là? Bon. C'est le synonyme de voler, je crois. Ça vient du mot carotte. Non. Carotter, mentir. Ne dépassé la follow. Ah? Nini ko wanya. Ah, wanya ni re. Ko carotter. Ah. Nakila bon. C'est dogradé. Bon, arrive na segana boy. Bordo, ingénieur, c'est ça? Ay, mais segana jangne ça. Carotter. Ay, ne kan do mo bogari segana. Mais bon, kuleta be ke domna bogari blela ka taso. Uklala kana na tukuni kana bla ka sola. Bogari segana ça. Mais masi, wa sura ma kiri follow. Segana ça. Bogari. Bogari ma segen, ni bogari ga bagam suma bogari ma segen. Bogari ma segen wallahi bogari ma segen. Ni bogari lafiale tanye. Ni bogari ni wallahi masi ha. Bogari mangala lafiao. Bogari la bolé flé ni bogari flaga problème wore kiri ga tatu. Non, c'est la liberté conditionnelle bala quoi. Masi mon liberté conditionnelle pour une personne qui a pour une personne qui a carotté. Pour une personne qui a extorqué tout cet argent là dans un pays soi-disant pauvre et en voie de développement. Une seule personne a la possibilité de manger tout ça. Et on met blagata soko provisoirement y naninga ya direct. Bokari segenade. Mais ante kuma ko mi kirib na ke an an sigi kan nyamalaga ko bokari asegena. Nyamalaga ko bagari masege. Asegena. Wallahi bagari masege. Yana bokari masege? Bagari masege. Bagari me la fia la san. Mas. Wallahi mas. Bon tiere là. Mou. Est-ce que vous faites n'importe quoi? Mais pourquoi pas? Bon, il veut faire un comment? Un tien le bango fonyo. Afo. Forba fin duni. Théâtre. Donc ni forba fin du. Ne bolo ni munga ka watila singetala. Jamana tadi. Niya ta chaw ibabla chaw. Bagari segana goy. Non, sengali côté non, mais bagari segana tare mu fo mo joli kongo be ka mo joli fa ya. Ko bagari segana wa. Iba jade. Bagari mo minu nga yorok fe agriculteur minu khalfale no bagari la jagne. Olu be problème mi ngona fe ka foka ba. Atesi. Achama erebe niya onyeshino cinéma jagne. Ils ont même pas la possibilité de nourrir leur famille. Ala jago bagari segana. Me fanga commande fodron. Bagari segana. Et campagne élection présidentielle 2018. Mo wi jagana na nyonga korle na bosa oluto sa. Non, mungira wala bare mungola. Mugo munu nana ko olun nana ka fara ko kana ko ni engrais be sigi. Bro ni mugo jigila tigɛ kilegan chauffé arabi ta tigɛ kilegan très fait benyana. Munu nana chugori. Munu nana 26 mars la. Oh, ibe ga lancement do. Munu foroy. Ay na engrais mne. Wa fla ni kɛmɛ fila. O engrais tara ke fo wa saba ni kɛmɛ wɔɔrɔ ye. Yɔrɔ dɔ la yɛrɛ fo wa naani ni kɛmɛ naani. Mais o Bouakari no ya. Ale ma bonu yo ka dugu la kana no ye kan. Do yɛrɛ ta to ngo passer de ɲina ka dolu ma. Bro an kana ɲɔgɔn ne ko ni hakɛ meli a tara bere kɛnɛ de ɲini. Bouakari segana goy. Sɛŋɛ tɛ dɛ. Mɔgɔ ne bɛ quand il a mangé paisiblement. Mas. Confiant bara ye dɛ. Ayi dɛ, nin tɛ confiant ye dɛ. Ayi n bɛ fɛ ka mun f'i ye. Ayi nin tɛ confiant ye dɛ. Ayi ne lamɛn. Burama. Kibara caman yira k'a fɔ. Fɛn minnu ni a kɛra wariko taasira fɛ a caman bɛ yen pièce justificative kisɛ kelen t'u la. Ni maa kalanna n'i kodɔn dɔɔni ne ma na n'i bɛ sɔn ka wari ta n'i ma fɔ ko ka sɛbɛn k'a la. Surtout ka taa o tɛ kala yɛrɛ o ye maa faamuyalen de ye. O faamuya yɔrɔ de. Fo ka taa musaka se yɔrɔ dɔ la. Hali maa min ma kalan faamuya. I b'a kalama ko Tari ye kuma dɔ fɔ cɛ nɔ. Parce que mɔgɔ dɔw tun bolo ko Mali na to ta an bɛ taa ten foyi tɛ bɔ foyi la foyi tɛ bɔ foyi la mun ka di mun ye i b'o dun i bɛ taa foyi tɛ bɔ a la. Mais wagati dɔ jamana si tɛ to ten o. Jamana bɛ to ten yan. Donc maintenant o de y'a fɔ n'i ko k'a sɛgɛnna a m'a daminɛ yɛrɛ. Yani n'a dɔw kɛ kaso a mɛnna kaso la koyi. Burama ma foyi y'a la parce que n'i ye nin kɛ sini ye walima n ye nin kɛ wuranda ye walima n ye nin kɛ jamana ye i bɛ jɔ ka mugu ci la de. Bouakari segana dɛ. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ koyi mais miliyari kelen n k'a bɛ san joli kɛ maa kelen bolo dɛ.
n'i b'a dun hali n'i ma baara k'a la. Ibaro mɔgɔw bɛ ka wari fu da la. A bɛ o ta ko 1000 ta ko 150. A bɛ o ta joli jɔ. Ko don o don 1000 150. O to yan. Kalo kalo 1,000,000 87 ans d'existence. A b'o de kɛ. Kalo 1,000,000. I ko dun. I bɛ san joli ko la. San 80 ni san 7. Tiɲɛ ja ka ca dɔɔni dɛ. Mɔgɔ kelen. An dun bɛ kule la yan nɔ. Hali kɔsan na an ka jamana faama mun bɛ n'i taara furakɛ kɔfɛ an bɛ kule. Ko maa si tɛ yan. Mais n'a fɔra ko mɔgɔ kelen bɛ se ka taa nin miliyari hakɛ ta. I bɛ mun de k'a la i kelen. I kelen. Bakari sɛgɛnna sa. Ne bɛ to ka kuma in fɔ yan nɔ. Masa a tɛ ɲɛ o. Corruption ko kuma bɛ fɔ. Non. Mais Bakari yɛrɛ de sɛgɛnna. A ye sɛgɛn tɛ ne sa. N bɛ fɛn o fɛn ɲinɛ t'a la. N ye walifɛn n ye jamana fɛn dun marche. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ maaw se tun bɛ mun k'i la o ka k'i la i ka jɔ i ka faga. Masi Mali tɛ kana bɔ yen. Ne fɛ ka mun f'i ye. Bibi na Mali yɔrɔ min na. N'o bɛ kɛ a kana daminɛ Ɲamala Bakari la. A fɔra de ko exemple ɲuman ko k'o de di o de tɛ yan. Ne ka faamu na dɛ ni mun y'a dun i b'a sara n'a sara ma sɔrɔ bolo. Kunnafonidila ka nin yɔrɔnin na ma ye. Jɛnɛba tɛ da la dɔw kaburu la yɔrɔ dɔw la. Kunnafonidila ka nin yɔrɔ lajɛ comme dans son ganforo comme dans ganforo de sa grand-mère. Mais o de an b'o kuma de la nin o. Comme dans ganforo de sa grand-mère, il ressort des enquêtes que Bakari Togola gérait les fonds mis à disposition de la Confédération par la compagnie malienne de développement textile, CMDT. Voilà. Imaya, ko ayo wari min ni CMDT tun bɛ a bila kɔrɔsɛnɛlaw ka bolo kan ko Bakari ye o dun i b'a fɔ a b'a a mamuso ka ganforo la. Et puis i tɛ mun kalama nin bɛɛ la an bɛ nin bɛɛ la kɔsa in na coton culteurs ka bureau renouvellement na Bakari n ko kɛlɛ bɔra a la. Bon kunnafonidila ka nin yɔrɔnin. Sinon n'i yɛrɛ a ye nin yɔrɔnin min fɔ nin ne ma diya ne ye quoi. A ko pour échapper à la prison Bakari Togola fait le baya chez Aïdara. Ko pour échapper à la prison Bakari Togola fait le baya chez Aïdara. Mais ale taara baya yɔrɔ min na. Le président milliardaire Bakari Togola a-t-on appris sur les réseaux sociaux s'est allé faire le baya à Chérif Madani Aïdara, le chef spirituel des Ansar. Pour ceux qui ne le savent pas, faire du baya dans les jargons des adeptes inconditionnels de Aïdara, c'est de faire allégeance à ces derniers en jurant de ne plus commettre aucun acte interdit par les cinq commandements. O tɛ lamɛn fɛ yan. O ye kelen ye a kana dan baya ma dɛ. Aïe baya kɛ dɛ aïe yɔrɔ lajɛ dɛ aïe non il faut tenir compte de ça hein Bakari baya kɛ dɛ. Baya n'est pas. Non. Baya n'est pas devant les juges. Baya ne fonctionne pas devant les juges. Aïe baya kɛ dɛ. Masa an bɛ min fɔ a ye. A y'o yɔrɔ la. I n'a fɔ Jagina y'a fɔ cogo min ni faamuya b'i la. Bakari baya kɛ dɛ. N'i ye suɲɛni kɛ. Voilà a bɔlen kaso la a ye baya kɛ. N'i ye suɲɛni kɛ. Tari bɛ ka mun fɔ baya tɛ laminɛ yen koyi. Baya tɛ laminɛ juge fɛ sa. Baya t'an ka institution na. Baya t'an ka institution na. Baya t'an ka institution na. On va alléger tes peines parce que baya tɛ laminɛ min. Mais nous on s'en fout baya t'an ko kura. O yɔrɔ kan ka lajɛ ayi o to yen. Sisan Mati. Ayi o diinɛ ko ye o to yen. Ayi mais o faamuya tɛ na o tɛ ne la o to yen. Ayi sa ne ka min fɔ a. Genre n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo pour pouvoir alléger ses peines yɔrɔ de don. Ayi a taara ça n'a rien à voir devant le juge. A y'o kɛ yɔrɔ min na e b'o dɔn a y'o kɛ min na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ min kɛra ka tɛmɛ bon o nimisa b'a kan a seginna ala ma quoi o nimisa bɛ dɔ yɔrɔ min na a y'o yɔrɔ lajɛ quoi ayi o yɔrɔ lajɛlen Mati tɛ sabali ya. o wari dɛ a b'o de la nimisa tɛ dɔ wɛrɛ mun taara o de bɛ lasegin. A ye min ta Jagina moi-même je ne comprends c'est-à-dire tellement que c'est pas intelligent de voler de l'argent à une certaine quantité. Ne tɛ min faamuya Mali corruption na quand tu carottes l'argent. mun y'a dun a k'olu fɔ kɛ. Ne y'a dun a k'o fɔ kɛ k'ale kelen de minɛ olu la a ma fɛn fɔ fɔlɔ. Kiri don nin bɛɛ bɛna fɔ. Comme kiri don nin an ka kiri don ma kɔnɔ o tɛ problème. A hinɛ Bakari la sa a hinɛ la. Bakari kun fariŋanen don ou bien. Bakari manginɛ o. N ko médecin personnel bɛ Bakari bolo ou bien. O b'a bolo kɛ. O bɔn Mati yɛrɛ bolo wa. Ayi. Médecin personnel tɛ bolo. Bakari ka médecin personnel bɛ déplacer de ka taa Bakari lajɛ a ka so don o don. Bakari ka tension ta ka Bakari jigi k'a lajɛ. O se y'an ka wari de. Awɔ. Sɛnɛkɛla don dɛ. Tracteur b'a bolo ka kɔrɔ dɛ. Misi caman b'a bolo. Mais o misi baden o misi baden. A baarakɛla don yanni a ka maga fɔ wari la dɛ. Ne k'o de f'i ye o Masi. O baarakɛla in dɛ mun de y'an se autant de milliards. Mun y'an se nin ma. A kɔni cayara dɔɔni. O baarakɛla. A cayara jɔni
cogo di ka wari b'i bolo i tɛ se o bɛɛ ma. Baarakɛla yanni ka se foroba wari ma o tuma mun b'i bolo o b'i bɔ wa. min b'i bolo o b'i bɔ wala i tɛ se foroba wari ma o. wari bɛ maa bɔ bi wa. wari bɛ maa bɔ bi de wari bɛ maa bɔ si tu n'en vis pas une solution i ka wari b'i bɔ mais Diagne c'est que moi je comprends pas a ye nin bɛɛ ta o n'a tun ye hali n'a tun ye u b'a fɔ cogo di n'a tun ye dɔgɔtɔrɔso Bakari dayɛlɛ sisan. clinique Bakari. awɔ ayi clinique Bakari yɛrɛ tɛ hôpital Bakari yɛrɛ ne m'o bɛɛ faamu an ka wari dun i ka taa don hôpital la i ka hôpital jɔ. Carotter c'est exhorter quelque chose c'est comme prendre de l'argent en abusant sa bonne foi. ah ok. mais Bakari yɛrɛ tun bɛ kuma dɔ fɔ ko sɛgɛm ni dugukolo k'a tɛ mɔgɔ janfa. mais a ma deli ka maa janfa dɛ. non a yɛrɛ ka terre ne ment pas. n'i ye kɔnɔ mun da dugukolo la a b'o den. a b'a fɔ nin cogo yɛrɛ la ne ma se k'a faamu. a b'a fɔ e b'o kuma sugu fɔ sɛgɛm sa o réalité sugu o b'e bolo terre à terre. e bɛ tila ka se wali nafolo ma. ayi sa ayi ta dɔɔni sa. i tɛ caman dɔn a la walasa a ka caman d'i ma n'i mago bɛ miliyari caman na i bɛ se ka caman dɔn a la walasa a ka miliyari caman d'i ma. se jamana yɛrɛ ta ma. ayi Bakari se ka na. jamana yɛrɛ ta dun tɛrɛ seki fo ka taa se des dizaines de milliards pour une seule personne. Et on était fauche là, on n'a rien vu de concret. T'as comment micro là? Bakari se ka na. Bakari ma se ka ça. De concret. A bɛɛ donna festivité de la tari. Festivité jumɛn? ɲɛnajɛ. Oh ouais. En tout cas. kuma cɛ o festivité cogo festivité. fɛn dɔw kɛra Bakari ka kabila yɛrɛ. dɔgɔkun bɛ kɛ ɲaga sigili. n ko ne y'a bolo ko i b'a pɔsi kana n'a ni mun. fariko la. a ye mun kɛ. mas dɔgɔkun ka ɲaga sigi i fɛ yen ka wari di jeliw ma ka wari di fulaw ma. ayi jeliw bɛ min sɔrɔ man di yan. awɔ o ka di ye mais don jeliw n'u da mais ka wari di jeliw ma o ye tiɲɛ. mais kana jamana nafolo ta ou bien i ta tɛ fɛn mun ye k'o di o yɛrɛ tɛ sɔgɔma o yɛrɛ tɛ wari di yɛrɛ diya don mɔgɔ la. bon bibi in na sa mas o ɲaga ninnu bɛɛ kɔfɛ ale bɛ degun mun kɔnɔ bi sɔgɔma sa a tun bɛ wari tiɲɛ minnu na a tun b'a bɔ k'a di minnu ma fufalaki olu bɛ cogo di bi. Bakari yɛrɛ de sɛgɛnna. a caman bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ ɲɛgɛlɛn ni kasi la u tɛna se k'i bɔ a la donc i dun y'a kɛ a kɛtɔ la i m'a f'u ye ko nin wari sugu don. Bakari sɛgɛnna dɛ. bon a fasa in kɔni jara. voilà a ma nɔgɔn quoi. fasa in ka di mais n'a ye nin lamɛn bi cɛya kan fɔ la. a bɛ sɔn ka nimisa dɔɔni. munna ka nimisa munna. non parce que n'i miiri mɔgɔ kɔni bɛna diɲɛ na tiɲɛ na i ka dɔn mais i ka dɔn dɔncogo ɲuman na. dɔncogo ɲuman bɛ yen. Bakari dɔnna ni sɛnɛ de ye. a dɔnna ni sɛbɛn ye. sɛnɛ. mais e bɛ ka mun fɔ nin tɛ sɛnɛ nin ye jamana ta de ye. ala politique mɔgɔw de donna kan sa. politique mɔgɔw de donna Bakari kan. ni politique mɔgɔw donna kan. o de kɛra Bakari ka fili ye. politique mɔgɔw de donna kan. ni politique mɔgɔw donna kan. n'olu politique mɔgɔw bibi na a k'a lajɛ n'olu bɛ se ka taa labɔ. olu bɛ se k'a labɔ. a y'a kɛ mun tile la a ma don wo la o yɛrɛ tile la. parce que Bakari mɔgɔw fa tɔgɔma de don. o yɛrɛ y'a fɔ ko n k'a na wagati a ko k'a tɛ fɛ ka Bakari. mais Bakari ye mun kɛ o de y'a to a ni Bakari gɛrɛla ɲɔgɔn na. a tilala k'a fɔ Bakari ye tuguni Bakari tilala k'a fɔ ye ko mɔgɔ min bɛ mankanci la ko jɔnni sɔrɔ ko don ko ka jɔnni don da. donc ale bolo ko jamana ta ka jɔnni don maaw da. baara walifɛn. ale yɛrɛ juguyara ni politique mɔgɔw. wari jamana ye dɔnni ko de dɔnni sɔrɔ ko tɛ o. dɔnni sɔrɔ ko tɛ jamana tɛ dɔnni sɔrɔ ko ye o la hali kunu minnu ye dɔ Sise y'a kuma fɔ yan nɔ ko ni mun ye mankan ci ko ka dɔ don da ko jamana bɛ ko donc an minnu bɛ yen n'an t'a la o tuma an ye batudenw de yan. so n'an bɔ mais mun de don an sera yen. mais dɔ tɛ don mais ni mun ye mankan ci ko ka dɔ don da mais donc jamana kɛra de sisan nɔ sisan de n b'a fɔ cogo mun na quoi. fɛn tigi t'a la quoi. tigi t'a la. donc ni mun ye mankan ci a ye dɔ don da i n'a fɔ mɔgɔw bɛ mankan ci la bi cogo min na. Bakari sɛgɛnna de. mais mun de y'a sɛgɛn. Bakari sɛgɛnna dɛ. mais e ye mun fɔ Seke ye mun fɔ sisan n'a kun danna a ka sɛnɛ ma k'i ka kɔɔri sɛnɛ k'i ka misiw labalo o ɲɔgɔnna baden bɛ yan nɔ o ɲɔgɔnna baden bɛ an ye jeune diplômé ye bi in na u caman dalen bɛ office kɔnɔ u bɛ sɛnɛ la a dɔw tɛ hali Bamakɔ sira yɔrɔ dɔn olu caman bɛ yan mais mun ye se fo ka taa se hali n ye Bakari ye kɛlɛ la coton culteur ka ɲɛmɔgɔya nɔfɛ bi dɔwɛrɛ tɛ mun bɛ sɔrɔ a la o de don fɛn de bɛ sɔrɔ a la o. a kɔni a cir'o la a tɛ ka guloki bɔ k'o da nin o kama a cir'o élection na. n'ale taara dɔrɔn ko k'a bɛ taa ka bureau k'ale fana bɛ taa ka bureau sigi n ko policiers dɔw gɛn ka bɔ yen. a ma kɛ yan mais ni bɛɛ bɛ maa kelen mun nɔfɛ ko kelen min na e ko k'o ko kelen k'e tɛ bɔ o ko kelen na o tuma mun bɛ nɔfɛ e b'a la k'o sɛgɛnna Mali ma sɛgɛn wa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi n ko ninnu ɲɔgɔnnaw don
n'u y'an bɔ a kɔnɔ dun ni sɛnɛ kun taara ɲɛ bi an bɛ se yan ko kɔɔri sɛnɛ dabilela salon ka bubu to fanga la bubu ni Bakari dayin tɛ kɛ ɲɔgɔn na no engrais wariko subvention ko nɔfɛ a ma kɛ a bubu ni Bakari ma bila ɲɔgɔn na a wariko la mais jamana mana kɛ Bakari ma sɛgɛn Mali yɛrɛ de tɔɔrɔla Mali sɛgɛnna nin n'a ɲɛmɔgɔ sugu ninnu fɛ Bakari n'a ɲɛmɔgɔ sugu donc ninnu dɔw bɛ yen n'a sɛgɛnna kaso la tuguni a kana bɔ yɛrɛ n'a ye mun dun a b'o labɔ n'i m'a labɔ i bɛ to yen a ka kɛ kaso a ka vie yɛrɛ Bakari sɛgɛnna dɛ n'i y'a dun lafiya kɔnɔna ya Bakari sɛgɛnna dɛ ka t'o kɛ lafiya kɛlɛ ye sɔgɔm wari in ka labɔ dɔrɔn a t'a bolo sɔgɔm si tɛ se k'a kɛ cogo bɛɛ la a t'a bolo a kɛra cogo cogo a bɛ yen dɔɔnin bɛ yen mais a t'a bolo n'u y'a kucukucu dɔ bɛ sɔrɔ ko n'u y'a tulu tɔ ninnu bɔ a bɛ sɔrɔ koyi a bɛ sɔrɔ fɛn caman bɛ yen y'an ka taa Bakari sɛgɛnna kasola don in o tɛ Bakari sɛgɛnna ya jalo kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafonilen a ka fisa ni maa kunna sirilen n'an ye kunnafoni ka a ta ka taa ni a ye i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Faransikaw olu ka kɛlɛcɛ laban o ye a ka kuso n'a ka kasaw cɛ ni ka bɔ Tesalite an bɛ don min na i ko bi a kalifara an ka wolomasiri tabaw la an bɛ don min na i b'a ye k'a fɔ Faransi kun ye kuma min fɔ k'a fɔ ko olu bɛ n'u ka minɛnw cɛ dɔɔni k'an ka jamana ka a bila ni ka maa caman bɔ u ka jama caya la i b'a ye o baaraw olu bɛ senna Kidali kɔfɛ Tesalite o ta nalen filɛ nin ye kɛ Tesalite kɔfɛ sɔɔni an bɛna Menaka ani Tombouctou ta ko o mɛn yɔrɔw bɛ bila dɔɔni o don kunnafonidila y'a jira k'a fɔ sa ko fɛn min y'an ka wolomasiri tabaw ye ko baara a kalifalen de filɛ u la nin ye baara ko u bɛna tɛmɛ n'a ye ni ka a ko ka a kɛ ka se a dan na o don n'i ye Tesalite ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko Tesalite yɛrɛ de bɛ ɲɛfɛ ka tɛmɛ an ka wolomasiri tabaw u jɔyɔrɔ tɔw kan u jɔyɔrɔ tɔw olu ka surun dugukɔnɔla la ko nka ko Tesalite kɔni o bɛ fo kɔfɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko le Grand Nord Tesalite ko o bɛ yen fan fɛ o baaraw kɔni ko o de daminɛlen filɛ nin ye ko ka jɛ ka dugawu kɛ ani u mago bɛ minɛn minnu na u ka di u ma joona lakana a ka sabati tubabuw tali nɔ kana ye a wo fɛnɛ o kana ye a kalifara maa min na c'est que i balimakɛ don ne yɛrɛ bɛnkɛ don Sidibe don voilà Ala ka ta fanga da o ka Tesalite kan kɔni kalifalen ninnu bɛnkɛ la lakana in filɛ nin a bɛ kɛ de koyi an yɛrɛ fana de bɛ se k'an yɛrɛ lakana n'i ye Tesalite ninnu jateminɛ c'est comme nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ko maliyɛn ka yɔrɔ ninnu dirigeli minɛ a kunkolo minɛ donc tubabuw kun nana an kun bɔra yen donc ni a tilala ka segin ka d'an ma a siga tɛ ne la cogo si la k'a fɔ k'u bɛ dɛsɛ k'a kɛ u b'a kɛ mais mun don dɔrɔn c'est comme u ka dɔ fara cɛsiri kan sabula tubabuw ninnu bɛ ka taa cogo min na c'est comme a ko fana kɔlɔlɔ tan tɛ parce que ni tubabuw tagara olu bɛ tila ka c'est comme fɛɛrɛ wɛrɛw de bila sen kan walasa a ka fɔ ko k'a fɔ k'olu de kun bɛ yen ko tiɲɛni kun tɛ ka kɛ mais u kabini olu taara dɔrɔn ko tiɲɛni ma ka kɛ u ka namara ka bon voilà u ka namara ka bon n'i ye tubabu danni kalan ye a b'i dan n'a ka tubabuya ye voilà o b'a la donc maintenant u k'u hakili to o yɔrɔ la sinon k'a fɔ ko tubabuw kun bɛ yen nɔ attaque ni fɛn ninnu kun tɛ ka kɛ jinɛya ko tɛ dɛ u bɛ se ka sécurité assurer cogo min na an fana ka wolomasiri tabaw u bɛ se ka assurer ten an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ta fanga dun yarabi Tari kuma tɛ nin ye Mas kuma in fɔra ka ban a banna parce que u bɛ taa ils veulent nous montrer de face que olu taara mais ils veulent montrer que Burkina denmisɛnninw ye woju la kunu dɛ fo ka ne maloya ils veulent montrer que barikani na u ka sɔrɔdasi dɔw bɔtɔ kunna a bɛ yan ko bɛna tɛmɛ Burkina fɛ ka taa u installer Niger cɛ Ivoiriyɛnw ni Burkinabɛw de bɔlen filɛ nin ye k'u jɔ non n'i y'a diya i bɛ yɛlɛ dɛ ka wo ci ka minɛnw ka pankaritiw ni fɛnw nabɔ ko non k'u kana na n'u ka jihadistes ye wallahi Burkina dɔw kɛ Burkina dugu dɔ olu bɛ ka Burkina ka taa Niger u bɔra Abidjan u bɛna tɛmɛ Burkina fɛ ka sɔrɔ ka taa Niger jangina u ye wo ci u la dɛ k'u olu b'u deli u kana na n'u ka jihadistes ye olu fɛ o de sɛbɛn don pankariti kan ko an b'aw deli an n'a ka jihadistes kana n'anw fɛ o jɔrɔ Tari kuma b'i bolo
Ils sont prêts à tout pour leur pays. C'est la différence entre nous et ces personnes-là. Parce que voilà, eux ils rentrent au Louvedon armé là par l'amour de leur pays et par l'amour du métier. Et non le contraire. Parce que ni donna contraire kama, ni ils surdoyent ni corrompus tu laisses tomber. Alors que eux ils sont prêts à mourir pour leur pays. Ils préfèrent ça, mais ils sont fiers de ça. Nous nous menons qu'au Weta, ou bouga tesalit bazidama, en c'est un colémas. Alors qu'on a déjà donné, alors qu'on a progotoré quoi. Parce que Ubu Kodwala, mais Dieu seul sait, Mima Kofe. Nous on était là, Aya Fokanwata, mais et pourtant, à Flenebi, est-ce qu'on sera c'est même pas compliqué, c'est même pas compliqué. On n'a même pas besoin de 1000 chemins pour comprendre quand nous avons une stratégie familiale. Ils vont partir, Ubu à Bazidama, mais en échange de quoi? Bon ne kɔni ma ne b'a daminɛ ni dɔw ye ka dugawu kɛ dɔrɔn an ka armée taara yɔrɔ min na ni Ala ka fanga d'u ma ka ɲɛdɔn d'u ma ka se d'u ma o kɔfɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn tagabaga o tɛ ɲuman kɛ i y'a faamu a fɔ cogo ɲɛna voilà tagabaga tɛ ɲuman kɛ voilà a tɛ ɲuman kɛ dɛ dugutigi kɔrɔ o tɛ dugu ɲalen fɛ a dɔw dɛ dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲalen fɛ a bɛɛ de don wa o keleni comme ɲamakalaw b'a fɔ cogo min na ko asidiya bɛ bonda dɔw la o bonda b'a la dɛ o b'a la o bonda b'a la donc ne kɔni bɛ mun dɔn comme a fɔra an ka wolomasiri tabaw gɛlɛya caman bɛ yen wagati dɔw la ka kɛɲɛ ni weleliw kɛra hali ni attaque bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko kana dɛmɛ don yen mɔgɔw ma n'o ye renfort ye gɛlɛya bɛ k'olu la ne bolo an kan ka teliya de ka dɔ fara vigilance kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔden fanba fana de bɛ k'a ɲini ko Faransi ka taa n'u fana b'u ka minɛnw cɛ mɔgɔw fana k'u hakili to jamana wolomasiri tabaw la hakili toli tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye fɛn min ni a tɛ k'a kɔ sigida la ko maa yelekew ko kura jamana kɔnɔden nɔba de bɛ kɛlɛ dɛmɛ la armée fan fɛ sabula ni maa ye aw ka sigida la maa min bɛ yen k'a fɔ k'o t'aw dɔ ye aw las'u ma ni sɛgɛsɛgɛli ni fɛɛrɛ min kan ka tigɛ ne bolo u b'olu kow kɛ o kɔfɛ k'a ɲini ɲɛmɔgɔw fana fɛ halisa dɔ bɛ ka kɛ sabula minɛn minnu bɔra Russie a fɔra ko dɔwɛrɛw nana a fɔra hali conseil na tuguni an kun ye Kaza ko kuma min fɔ k'a balalen bɛ Espagne hali n'a ma mɛn ɲɛmɔgɔ da a fɔra k'aw a sɔrɔla a kuma kɔni bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ a bɛ fan caman an kɔni b'a ɲini nin sa halisa an ka armée mago bɛ minɛn mun na a ka d'u ma wa an k'an jɔ an sun na n'o ka di dɔw ye hali n'a y'a sɔrɔ a man di dɔw ye maa wɛrɛ ka n'an dɛmɛ sinon an bɛ mɔgɔw bolo dɛmɛ la san joli ta tɛ minɛ sisi tɛ bɔ n'olu ko k'olu b'u kɔ don ne bɛ Ala deli i bɛ Ala de deli Ala ka fiɲɛ k'o yɛrɛ to yen k'i si yɛrɛ kɔrɔ Ala k'an kunna diya yarabi mas ka min fara kan an ka mɔgɔw ka bila u kunna comme si on est seul à se battre pour notre pays u kelen de bɛ yen c'est-à-dire parce que an m'an jigida u ka soutien ka jaginɛ u t'a di ils font pas de soutien là a bɛ fɔ k'u k'an dɛmɛ ni soutien aérien ou bien avec les informations ils donnent pas mais iduma ye nous yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ ka enquêtes diffuser sur le nord au nord Mali là ou be fɛn bɛɛ yira information ils ont tout là-bas mais a b'olu yɛrɛ kelen de nécessité u ye u ka nin communiqué bɔ k'a fɔ ko u bɛ k'u ka Tesalit base di force armée malienne ma ko u n'u ye fɛn caman kɛ avant que ka a décision ta ils ont étudié ka bɛn fɛn caman na notamment ka fɛnw bɛɛ mise en place kɛ quoi mais ils ont en même temps justifié dans le même communiqué que chaque fois permanence MINUSMA ka permanence de tun bɛ ci olu ma ah bon regarde-moi ça c'est pourquoi me ka fɔ an ka mɔgɔw k'a bila u kunna k'u kelen de don sinon olu bɛ Tesalit MINUSMA ka contingent bɛ se pour leur aider à faire quoi MINUSMA kɔni tɛ sa karamɔgɔ mo in ka kuma tɛ ko a fɔra ko biɲɛkala ɲinina sen n'ale biɲɛkala ko biɲɛkalatigi a tigi yɛrɛ dɔnna sa a dɔnna de o donc n'a fɔra ko a bɛ dɛbɛ ka taa de a banna an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an s'an yɛrɛ kɔrɔ bon Bangida maire kɔrɔ Saliya jira karisa furukɛ kana bilala
Ayi ko bire aka kiri jaabi be bo kurdasi special be bire aka kiri jaabi be bo saliya jara koni min mina bwala amna anshi ko o de laje kiri jaabi koni me bo bi saliya jara bagida mere koro nana kana yele sa bam iba eter muso ta muso ya jiri pourquoi namaga fuyi tenu ni ngari jagne ko karsam nera tarani karsay pourquoi tu aimes ça mais karsay ko rike mais ma fenge be mlemla mo de ngana ne no fa ala kana mana ino fa bana ala kan kisi ala kan be kisi jamana tama ya rabbi dute wal fe e be yelen namnari ay nete yala law parce que ko ni nu fleni ni ku mayelen ne bi sadi quoi wallahi ini herete iba kalama nanga kuma ba fiye ay nanga kuma ba fiye né le 31 décembre 1967 à Bangida. Saliya Jara est un cultivateur domicilié au lieu de naissance. Il est marié à 2 épouses et père de 9 enfants. Bien qu'on en tombe. Voilà. Combien de femmes? 2 femmes. Bigoni Kiri, abiti jo Kiri nyakoro. Abiti jo Kiri nyakoro. On a tara jo Kiri be soroka anyininga parce que Saliya kun welela ka dugolo do yurugu o nyininga lebe kebi ninjabi min borala antino da mawkulo ka dimashi odo Saliya kun mena Kiri bi no sonugu bakai ay dode maya joni salage o yoro ingo sonugu ba yoro kaine no bakai sonugu ba MDB akain yoro kon kain tiere la akain ande do kai salaya do guteo ayi do tin yana nan jira ga do kai do be kishide ayi do jusu mewe be do re gala ka tin mana aha ala ka tin mana ala ka kunaja ya rabbi ala ka kunaja ya rabbi CEDEAO ibaye kafo uyelisi boka bi anga mawo kafo ko nyangini taraka ansekere an jaman be ko femiye anga famawla sente kuru karabela jilembe alla kafara anga gouvernement ma bela jilenga nabro Abdoulaye Diop la jamana nyama ale fenete alla ninto bela jile voyage ko otna ke ou faible fo ata suspension ba avokele ugarna folo munu me kenema Cheikh Sidibe ko o nafolo nunu ko utina se ka o soro ble ka magala ka ku se ko abe yele bamangana ka aja ka to igana se ka maga ala o ko ubeno oke ni nyangini nunu ni dara anga jamana kan kumina o de sha ka foko kalata ko fere ni dabali foite ambulo ni ma ira ka foko kalata ko abe ke ka beni février kaloy o dora ko ni ko ta ga laje o ko ungani ya jielente ko gani barake ko de kama ko ulubeni ke waleta ninga anga jamana nyama ko ulu segere tari kumateni Thomas la même passe il n'y a pas grand chose CEDEAO koni ni transition kui finalement, c'est plus vous donner la tête. C'est pas la peine. C'est pas la peine, mais face au code de quoi si nos autorités ont pris une décision qu'à notification et CEDEAO et Kairou la rafo, entre na séga élection tenue à Jamana kono, ni délai qu'on a. Ala ma fouye no la ngantisi. Voilà. Ils ont dit ils ne peuvent pas. Bon, CEDEAO abina fo wi nyinga na nyina doni uga mission ko. Je pense que c'est quand un pays est en crise que CEDEAO doit venir pour les aider. Voilà. Bon, ni faso de uga jamana kono de un yere ku ma ko bu soutenir mais soutenez-les. Si ni contradiction ne be jamana ni autorité tché. Là on vous jamana deni autorité tché. Jamana deni autorité tché. Marakela ni maradeni tché. Là aux interventions c'est encore plus compliqué. Mais ni jamana kono denw yere de ko uma ko ame fait ou atoya mais moi je ne vois pas les raisons de votre suspension à côté ni chèque e ba chukudi mas nebe muyeni na so CEDEAO ye aka ketake so kelen flene ga ni munu di sanction munu kene tamas so ni sanction na nga autorité ga jatemne doro jamana marabo ga jatemne so si ça les gêne na bu gêner so nga bo CEDEAO la en kelente ke jamana mun bora CEDEAO la o mas
Mauritanie filɛ nin tout près Mauritanie bɔra CEDEAO la a ma sa a balolen bɛ yen. Seko ka teli dɛ. Awɔ mais o de don ni e ka ɲɛnamaya c'est comme ni dɔ tɛ ka jɔrɔ ni e ka ɲɛnamaya ye ko fo o bɛ a ni dingɔ nɔfɛ donc aw bɛ jɛkulu min na n'o o ye aw barajuru ye i fara ka bɔ a la a banna. c'est comme e ni mɔgɔ faralen don ɲɔgɔn kan ko balimaya ni sinjiya de b'aw cɛ k'a ka fara ɲɔgɔn kan aw ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka développer ɲɔgɔn fɛ n'o tigi ko ko f'a k'e tɔ tintin k'e faga bɔgɔ la i fara ka bɔ a la a banna. donc Mali ni CEDEAO ka relation ni ne do bibi na an bɛ don min na i ko bi kuma sugu bɛɛ fɔra CEDEAO ye na jamana bɛ crise kɔnɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ élection kɛ. jɔyɔrɔ b'a ye cogo di. bon CEDEAO n'a jamais été de bonne foi. o ŋaniya jɛlen tɛ ka ɲɛsin an ma. o ŋaniya jɛlen tɛ ka ɲɛsin an ma a ma daminɛ nin na parce que ne yɛrɛ ma mun faamu kuma in bɛɛ la CEDEAO ko a ka lajɛ ka terrorisme ka o kɛlɛ ka bɔ Mali la ka na ni lakana ye. o lakana min n'o o kan ka ɲini togo mun b'o la ne bolo o bɛ kɛ tagamaw de senfɛ ani kumaɲɔgɔnw senfɛ n'a ko k'aw b'o kumaɲɔgɔnya tigɛ anw na ça veut dire que aw yɛrɛ tɛ ŋaniya ɲuman na ka ɲɛsin an ma aw bɛ fɛ k'anw tɔ coro ni n'a ma ɲɛ ko a ko bɛ tan ne bolo n'a taara ta Mali ɲɛmɔgɔ de bɛna se sɔrɔ se tɛ dɔwɛrɛ o parce que bi bi in na lamaga min bɛ hali Burukina bi a ma ɲi CEDEAO ma. Même le fait de dire que Oubena et Fengé Blagatara ils ont dit qu'ils vont envoyer des personnes en Guinée aussi. Mais au lieu d'électrique on n'en a pas besoin. Non, Guinée, voilà. Ils ont dit qu'on n'est pas en crise, on n'a pas de problème. Ce n'est pas une urgence d'envoyer quelqu'un chez nous. Non, voilà. Mais moi, je ne comprends plus la gestion de la CEDEAO. Usirane te dɔrɔn mun b'a kɛ Mali la n'a a bɛ ka taa ɲɛfɛ jamana wɛrɛw bɛna a ladege donc n'a ladegera jamana wɛrɛw fɛ donc olu b'a ye k'a fɔ a tɛna olu arranger donc ne kɔni ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka a lajɛ. nin ko banna koyi. ayi ne ka faamu na mun ka ɲi Mali ma dɛ mun ka ɲi Mali ma o k'a kɛ ten. a banna. u yɛrɛ bolo dɛ ko nin de ka ɲi anw ma n'u dalen nɔ a la ni ala cɛla la nin de ka ɲi an ka jamana ma wa nin sira in i n'a fɔ dɔw b'a mɔgɔw ka bagabagali mɔgɔw ka papali kan ka na an bɔ a kan n'an bɛ se ka n'o de bɛ jamana in lafiya kan an jɔ gere kan gɛlɛya min ni tɔɔrɔ min b'an da la k'an bɔ o kɔnɔ u k'o kɛ mais kana nɛgɛn ka taa élection bâclée président bâclé jamana bâclé an kana t'u nɔfɛ a la 3 mois après coup d'état donc an kana t'u nɔfɛ a la parce que ne ɲɛ bɛ min na nin ye n'u ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn n'u ɲɛ bɛ u ka temi gɛrɛ de la temi gɛrɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na tuma bɛɛ an ka to ka ɲɔgɔn kɔkɔrɔma don a y'a fɔ yan nɔ ko dɔ y'a ka ligne rouge o kɛra dɔw yɛrɛ ɲuman k'a kɛra ligne mun ye yɛrɛ ligne verte u ka bɔ ninnu kɔnɔna Mas Bakar Togola ka ko la Bakar Togola ninnu ɲɛna Bakar Togola ninnu ɲɛna ko i bɛ ka fanga k'a tun bɛna continuer de donc a wulitɔ la a b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma olu bɛ continuer u ka bɛndiya fɛ ɲɔ surula su fɛ i bɛ fɛ ka janfa don sɛw ma i bɛ ɲɔ suru su fɛ tan don olu ɲɛna k'a fɔ k'o de bɛna continuer donc situation renversera au bolo ɲinama quoi a kɛra ten dɛ donc moi je peux pas comprendre que Masiru Bakar sɛgɛnna sɛgɛn ma daminɛ fɔlɔ sɛgɛn ma daminɛ fɔlɔ ma sabula maliyɛn min na 9 milliards suyɛna Masiru olu bɛ cogo di o tuma la n'ale sɛgɛnna olu sara a ko filɛ parce que moi je peux pas comprendre que dɔ kɛra dɛ diɲɛ don o don dɔw yɛrɛ bɛ ka wuli ko bi cherté est-ce que 9 milliards n'o tun donna balo la ka na n'a ye a tɛ dɔ bɔ a la n'a tun donna hôpital la est-ce que mɔgɔw tɛ furakɛ yan mɔgɔw bɛ bibi na mɔgɔw bɛ ka bi tension bolo jabɛti bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn banankun kɔrɔ ko appareil minɛn t'u bolo k'u sɛgɛn munna t'u bolo pour que u bɛ se ka furakɛ cogo min na dialyse ko problème bɛ mɔgɔw la a scanner tɛ Mali dɔgɔtɔrɔso ba n'a fɔra bi an bɛ 21e siècle de la n'a fɔra scanner tɛ Mali hôpital ba dɔw la e bɛ se k'o faamuya cogo di Mas mais mɔgɔ kelen bɛ ka 9 milliards ta k'o siɲɛ k'o dun ka t'i sigi ka pièce ta kɛ a b'i bolo da poche la n'a bɛnna ni min a b'o bɔ di jeliw ma Mas wallahi pour dans 6 heures déjà prévu yɛrɛ bɛ déjà parce que
ni e minena e tara fɛn dɔ sara pour que ka taa fɛn na ça veut dire que i b'i yɛrɛ fɛngɛ fɛn dɔw la soupçonner fɛn dɔw la quoi ala k'an kunna diya donc ne kɔni bɛ min fɔ o y'o ye Bouakari sɛgɛnna dɛ a ma sɛgɛn fɔlɔ an b'i fo 20 65 yama bɛ an b'i fo 20 65 yama bɛ allo an ce wa alaikum salam tɔgɔ ni jamu Adama Kulubali aha kuma b'i bolo Adama masi makurata Isra Sabaliti Isra Saballa waro e ka bagare senge yaki jile ka tega kuma oh ko joli dirima bagare joli dirima na so la joni mlanda bare émission tableau kay merci ambi fo merci ngena Bouakari segena nyamalaga ko Bouakari allo mabe 20 18 65 20 18 65 o ne ga juru sirai allo mas ante tokoni jamu Shoaib Bore Ibware marhaba segudoa ay bon godo aha kuma bibulo mas ita mo gono nun demi tadi bogar masige amasige bogar ye milar hake munta kononto ama ali ni juju ya fo aka ke rumeur ye me bogar musigi ay musigu ye on parle de 3 milliards et quelques Allahu akbar mo kele mali kono le temps que malien ka mentalité changer o bogar kele ibe mo go sur mo ba soutenir Tiano mali mo mentalité changer avec la mali yele me ko be gela ko banga tede malien de on kudu an ga don ka fo ko nunu nya an dugu de ni ye fanga ke ibe fanga ke jamana de dew ne ko la mais e de be jamana de on taka ka ti sagoy jelison masita contre la mais jelison ni yere hasai sara de ba de jamana kelen ka fen do de blauye o ka baraka o be sara tiano no be ko fe be jamana tata ka segen wili jamana dona kele munu flaun dala na am ka terrorist ko kuma fo am ka france fa la france tronte o jen kala fene de kelen ka terrorisme o time tando parce que jama de deselendo kai sendo terrorisme na warim sen koso tendo na so la here bulu lube bara la utente do ala bada donc terrorisme na fanga so tando malon ka haki yele mepa ambe do kai ka émission ni ani émission ke bago be tabarkala abe jamana do haki daile ajaranya kusube malon ka famia ka fo mali atenye malien ni repo tando wa malien be ko kon kelengele ne 20 18 65 20 18 65 ah ya yen bomi allo Anche allo ouais moi ça va somogo Batide tokoni jamu Cheikh Fantamari Keita président du groupe Faso ah ni intergay kan yana vida Batide ko bashi foiti Keita ando na tardivement mais ngo fonga wuleli ke fa bla bla ko aha nous ne pouvons que vraiment am se ka nga féliciter pour remercier ni cedo fraga cedo ta paniki ya fa fe ko sana na soro corona nyingine lo sigatala ala kanya ka dama ya rabbi linga gele ni bela jele na dron ça c'est la fin male o ka do dagele fa ka bo dagele fa ku tigari yogoma Keita c'est ça le plus important ni ala sona merci beaucoup Keita merci voilà amable hein cheki ya folige mas nana sise che abinali ka befo chebenali fɛn fɛn kun sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na an bɛ maliyɛn bɛɛ fo mali kɔnɔ mali kɔ kan ko ala ka juma wɛrɛ ka jira an na ya rabbi ka jamana ka o juma fana ka diya ni bi juma ye tabarikala ni ala sɔnna tari kuma tɛ nin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo weekend tari kuma kɛ n tulo b'i la o weekend kelen de b'a kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen don argente ya dore ya jamate ni mago bɛ dore la jamate ka bon ni ma moi je vais weekend
ne hali ni argent sɔrɔ ne filɛ heure na nin ko bi walahi a bɛ ne dɛmɛ ala ka nin bɛ kɛ nin diya dɛ i kana ɲinɛ an ko dɔrɔn n'o tɛ non ala ka nin ka bɛɛ fo ala ka juma hɛrɛ cɛ amin jagɛnɛ bon an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ ala ka weekend diya amin n'o tɛ ala ka weekend diya n'o tɛ a ma diya ayi d'accord sincèrement su min kɔni bɛ diya de ba a fitiri d'accord bon ne ka fitiri a kɔcogo man ɲi han ala ka diya an bɛ masire fo k'a kɔrɔkɛ fo ayi dɛ kana masire tɔgɔ fɔ yan juma dɛ an bɛ se k'a kɔrɔkɛ kɔni fo gomane voilà mais kana masire fo dɛ masire mun kɛra ayi il m'a laissé en plein vol ka tonamori fo k'a kulubali masire m'a abandonné en plein vol baɲumankɛ a kulo ok a fo an b'a fo kana i bɛ se ka masire fo don mais kana fo juma d'accord voilà il m'a abandonné en plein vol voilà mama makura an bɛ foli d'a ma a kelen tɔgɔ la ka Banakabugu ka bɛɛ fo a y'i kɔrɔmuso wa i kɔrɔmuso kosɛbɛ a ka fièvre jiginna sa walima de an bɛ bɛɛ fo